أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المرسلين أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم فأما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمالما مغازين ديمالي تيفي فليبغاو نيانس غليان غا تفسير كنغا ميمي كي جمعة و جمعة magazine di Mali TV ka nama wele ko tafsir kene o nan sigira o kan ama damna ka an sinsine ala togoy minye se baya betigi ka kisini neme nyini ko ke Muhammadu ye minye cideun laba ni cideun be kuntigi o temeni ko anga mo koroba munu nanani dina ya ame do ke ala ku kaburu noro an yɛrɛ fɛnɛ minnu y'an sen da u sen na nɔ la an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛ an bolo k'an bɔ sitana bolo komi an ye tafsiri nin damina don tɛmɛni an jɔra suratu bakara aya 39 n'o ye kuranɛ suran filanan ye mɛ o sura in yɛrɛ ka jan ka tɛmɛ kuranɛ sura bɛɛ kan ale bɛ bɛn aya 286 wala 287 kuranɛ dɔw la an tɛna kuma kuntala janya an bɛna wuli suratu bakara aya 39 na ni ala ye min nɔgɔya an bɛna olu da tulo kan tafsiri mina lase mɔgɔ min mɔ aw fɛ o ye a badenkɛ a n'a denkɛ a n'aw kɔrɔkɛ n'o ye Abdurahmani Jɔkolon Konate n'u b'a wele ko Seko alhamdulilayi suma alhamdulilayi bisimilayi rahman rahim a ko an ma sinsin ala tɔgɔ ye min ye hinɛ labɔlen ni hinɛ kɛrɛnkɛrɛnni tigi ye ka wuli suratu bakara aya 39 Allahu subhanahu wa ta'ala ko ya bani israila ko ya aw israila denw izkuru ni'mati ay ala ka nɛɛmɛ kosuma aleti an amtu alaykum ala ye nɛɛmɛ min kɛ aw kan wa awfu bi ahadi akan ga layru dafa awfi bi ahadikum fɛnɛ bɛ aw ka layru dafa wa iyaya farhabuni aka siranye Allah subhanahu wa ta'ala ni aya in jigina Israel deunga Yakuba deuna o kara jamana bi nabi foko bani Israila nabi wele bi ko Israel komi Yakuba yɛrɛ nabila Ibrahima mode no be ubale wele ko Yakuba o togore Israel o fene deun terna ka war sigi yoro mina o yɔrɔ tɔgɔ dara jamana la o jamana in tɔgɔ de dara o Yakuba tɔgɔ la n'o ye Israeli donc a bɛ fɔ bani Israela o kɔrɔ ye ko Israel ka denw i n'a fɔ ni ko Mali ka denw ala ye fɛn caman kɛ u ye o fɛn minnu kɛra u ye u jɔnna o la ala bɛ k'o de ɲɛf'u ye k'a fɔ ale ye hɛrɛ min kɛ u ye u ko u hakili t'o la u ka ale ka layiruw dafa ale fɛnɛ m'u ka layiruw dafa ko u ka sira ale ɲɛ i bɛ walana jumɛn sɔrɔ nin kɔnɔ yan mɔgɔ caman bɛ ala kɛlen bɛ ka nɛɛmɛba kɛ o ye nka o nɛɛmɛ a jɔlen b'o a tɛ k'o barikada ka fara o kan layiru minnu b'a ni ala cɛ fɛnɛ a tɛ k'o layiruw dafa ala ko o de la ko a ye siran ɲɛ a ye layiru dafa n'o kɛra fɛnɛ bɛ aw ta dafa a ka siran ɲɛ ka taa ɲɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ko wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum ko ay limaniya fena min jigina aw kan no ye tiɲatigiyali baye fena min bɛ aw yɛrɛw bolo min bɛ a yɛrɛw kɔrɔ wala takunu awwalu kafiru bihi k'a kana kɛ maa fɔlɔ ye min bɛ fitiri waleya a la wala tashtaru bi ayatillahi samanan kalila k'a kana ala ka tɛmɛfiɲɛw a kana olu san sɔgɔn fitinin na wa iyaya fatakuni ko a ye siran ne yɛrɛ jati de ɲɛ munna ala ko a ye limaniya fɛnna ne ye min jigin aw kan n'o ye tiɲatigiyaliba ye aw fɛnna min bɛ aw yɛrɛw bolo parce que tawureta min jiginna nabila Musa kan a ye fɛn caman tiɲatigiya minnu tun fɔra ka kɔrɔ ani o min jiginna u kan fɛn minnu b'o kɔnɔ u yɛrɛw ɲɛ tun bɛ o caman na nka o kow nalen u tilala ka fitiri waleya u y'a ɲini fɛnɛ ka ala ka tɛmɛfiɲɛw k'olu falen sɔngɔ fitininw na o dɔ ye mun ye mɔgɔ caman bɛ ala deli fɛn caman na k'o ka kɛ mɛ ala ka gindo o ni mɔgɔw ta tɛ kelen ye misali la i b'a sɔrɔ kuma dɔ bɛ ala deli ko gɛlɛya dɔ b'a kan ko
ala ko wuli o gɔlɛya kan ka wuli cogoya min na n'o o bɛɛ ka na a t'a fɛ o k'a kɛ k'o misali suru di ni muso dɔ kɔnɔma don n'a bɛ tin nɔ bɛɛ bɛ ala deli ko ala k'a ɲuman jigin mɛ jiginni nin fɛnɛ o tɛ i komi jisuma min koyi bɔn n'i ko ko gɛlɛya kunkurunin minnu bi na o la k'o kana kɛ fiyewu a baara tɛ ɲa ala bɛ k'o de fɔ k'a kana n ka tɛmɛ fiyewu a kana u feere sɔngɔ fitinin na parce que mɔgɔ caman bɛ yen ni gɛlɛya ko fitinin nana a bɛ i fori n kɔrɔ ka koni dɔ ɲini ka bɔda ɲini gɛlɛya in na wala talbisu le haka bil batilu k'a kana tiɲɛ ni nkalon ɲagami ɲɔgɔn na wa taktumuna le haku ka tiɲɛ dogo wa antum ta'lamuna k'a sɔrɔ a dun bɛ tiɲɛ dɔn i n'a fɔ o min cɛri ni diɲɛ kɔnɔ bi fɛn caman bɛ i b'a sɔrɔ kɛnɛkan ko don mɛ mɔgɔw t'a fɛ o tiɲɛ k'a fɔ wa akimu solata ko a ka seli jɔ wa a taw zakɛta a ka jaga di wari kɛ u ma raki ina a ka sujudu a ka majigin a ka ruku'i kɛ o kɔrɔ ye majigin ye ka fara majiginbaw kan nin yɔrɔ la ala y'a yira u la k'a fɔ ko u kana tiɲɛ ni nkalon ɲami ka tiɲɛ dogo k'a sɔrɔ u b'a dɔn tiɲɛ ni nkalon ɲagamili o bɛ fɛn caman na parce que ni nin yɔrɔ fɔra kuma dɔ la f'a yɔrɔ ni ka walawala mɔgɔw ka hakɛ to a dɔ ye i b'a sɔrɔ bibi na an caman bɛ yen muso a ka ca olu fɛ u caman bɛ don furu la mɛ u bɛ kɛ furu la k'a sɔrɔ u yɛrɛ hakili tɛ furu in kan komi a kan ka kɛ cogo min mɛ u b'a fɛ ka furu kɛ sukuvɛri ye o ye tiɲɛ ni nkalon ɲamili dɔ ye i bɛ furu la mɛ e b'a fɛ k'i den ka ko wɛrɛw kɛ kɛrɛfɛ nka furu ye sukuvɛri ye ko i kana tiɲɛ ni nkalon ɲami ko u kana tiɲɛ fana dogo k'a sɔrɔ u b'a dɔn wa akimu solata k'u ka seli jɔ wa ta zakɛta u ka jaga di wari kɛ u ma raki ina u ka ala bato ka fara ala bato baw kan ala ye ɲininkali kɛ o yɔrɔ la u la ko a ta'muruna nasu bil birri ko yalima aw bɛ mɔgɔw yamaruya ni ɲumankɛ ye wa tansawna anfusakum ka ɲinɛ aw yɛrɛ kun kɔ wa antum tatluna alkitaba k'a sɔrɔ a dun bɛ ka ala ka kitabuw kalan afala ta'qiluna ko a tɛ hakili sɔrɔ wa bi o mɔgɔ ka ca fɛnɛ mɔgɔ caman bɛ i b'a sɔrɔ ale b'a fɔ mɔgɔw ye k'a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan nka ale yɛrɛ sen t'a kɛli la nka ala nana n'a ye tugun a ko wasa inu bi sɔbiri k'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ ni sabali ye wa sɔlato ani seli kumaba de fɔra yan k'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ ni sabali ye mɔgɔ caman b'a fɔ ko ala k'an dɛmɛ ala k'an dɛmɛ dɛmɛ yɛrɛ a jɔsen dɔ ye sabali ye ala ka dɛmɛ fan o fan a bɛna sabali kɔnɔ parce que ala ka dɛmɛ bɛna kuma min ni jigi banna adamaden la i yɛrɛ bolo ko a tiɲɛtɔ don pewu kuma min o ye ala na waati parce que ni ala nana kuma ala ka jigi dɔ to yen e tɛna ala ye o i bɛna fɔ de ko ni karisa tun tɛ ni nin sababu tun tɛ ala b'a to fo sababu bɛɛ de ka ban adamaden bolo i yɛrɛ bolo k'i tora dɔ kuma min a bɛ se ka na ni bɔda ye o la e bɛ ala ye o tuma k'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ ni sabali ye wa solati ani seli nka an y'a yira an ka walanda tɛmɛnenw na k'a fɔ seli kɔrɔ ye connexion ka i tugu ala la o kɔrɔ ye k'i dusukun da ala yɛrɛ kan k'a bɔ fɛn bɛɛ kan ko a ye dɛmɛ de ɲini ala fɛ ni sabali ye ani ka i dusukun da ala kan o kɔrɔ ye ala bɛ gɛlɛya ko minnu ni fɛn minnu na e ka ɲininta in kɔnɔ ka sabali o kan innaha kabiratun ko nka seli o min filɛ o ye k'o ye belebeleba yɛrɛ ila alali kasi na ko fɔ n'a kɛra ala ɲɛsiranɲɛbaw ye parce que seli man nɔgɔ ko a ka gɛlɛn nka a ka bon fɔ n'a kɛra maa ye minnu ma jiginni don a kɔni ka nɔgɔ olu ma allazina yazonnuna annahum mulaku rabbihim ko mɔgɔ minnu dalen don a la u b'a jigiya k'a fɔ ni u daba ma bɛna ɲɔgɔn kunbɛn don dɔ wa annahum ilayhi raji'una wa u dalen don a la k'u bɛ segin ka taa ala ma seli ti gɛlɛya o tigilamɔgɔw ma parce que o tigi mana kɛ fɛn o fɛn na ni seli waati sera wala ni seli kunka bɔra yɔrɔ dɔrɔn ale b'o bila ka parce que ale b'a faamu ko mana girin k'a ɲɔ cogo o cogo ni ala ma sɔn tɛ se ka fɛn sɔrɔ ala subhanahu wa ta'ala ko ya bani israila izkuru nimati allati an'amta alaykum a seginna kuma in kan ya to ko yakuba denw n'o ye israelikaw ye ko a y'a hakili to nɛɛmɛ la ne ye nɛɛmɛ min kɛ aw kan wa anni fadaltukum alali alamina ne y'a fisaya
dafɛnw kan dafɛnw bɛɛ kan bon nin yɔrɔ la mɔgɔw ka kan k'a faamu k'a fɔ kumaw bɛ fɔ koori kɔnɔ yɔrɔ dɔ la ni kuranɛ bɛ kalan kuranɛ kalanna caman b'a fɔ ko alakira sallallahu alaihi wasallam kun kan k'a fɔra ko wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin ko alakira cira diɲɛ bɛɛ mu k'a kɛ hinɛ ye o alamu kelen ɲɔgɔn dɔ de nalen filɛ yan ala ko a y'a hakili to nɛmɛna n ye min kɛ aw ye ani n ye aw fusaya dafɛnw bɛɛ kan bon i m'a ye parce que o waati la o y'a sɔrɔ ala kɛlen bɛ ka min kɛ Israɛli denw ye a tun ma o kɛ mɔgɔ caman ye bon hali bi o mɔgɔw bɛ an yɛrɛw la o mɔgɔ caman bɛ o fisayalen bɛ dafɛnw bɛɛ kan mais parce que kumaw bɛ fɔ koori kɔnɔ misali la ni mɔgɔ dɔ bɛ Bamakɔ yan hɛrɛ sugu bɛɛ dɔ b'a bolo a bɛ fɔ ko karisa kɔni k'a fisayalen bɛɛ kan mais o bɛɛ ye Bamakɔ ko ye o tɛ diɲɛ bɛɛ ko ye wattaqu yawma la tajzi nafsi an nafsi shay'an k'a ye sira don ye ni si tɛ se ka foyi dilan ka bɔ ni si mɔ foyi kelen na wala yuqbalu minha shafa'atun wa a don in na sɔnna dolifɛn tɛ mun na wala yu'kazu minha adlu k'a fɔ k'i bɛ maa dɔ don i ni a tigilama cɛ yɛlɛko nana i n'a fɔ bi bi in na n'i y'an ka jamana tacogo lajɛ i b'a sɔrɔ ni maa dɔ minɛna a kɛra polisiw y'a minɛ a kɛra fɛn dɔ ye ni ale ka maa dɔ bɛ polisi la ale bɛ sin ka telefɔni bɔ k'o tigi wele a b'o weleli min kɛ ka o don cogo ɲini ani minɛli cɛ kuranɛ filɛ k'o de fɔ ko don de bɛ na wala yu'kazu minha adlu ko o ɲɔgɔnna de tɛ sɔrɔ k'a fɔ min maa dɔ minɛ k'o don ni karisa cɛ o de t'i sɔrɔ o tɛ sɔrɔ don min de wala hum yunsaruna ko wa don ma tɛ dɛmɛ sɔrɔ ko k'u ka sira o don de ɲɛ adamaden kelen o kelen k'i ka sira o don de ɲɛ o don ka ca diɲɛ kɔnɔ o don dɔ ye bana bɛ bana rɔ n'o y'i sɔrɔ e bɛ maa o maa wele o yɛrɛ o tɛ a da ye dɔgɔtɔrɔ minnu fɔra de taa bi kɛ n'olu ye olu yɛrɛ bi kɔnɔ gan olu bi ɲɔgɔn wele ka na ko k'an bɛ nin kɛ cogo di a don dɔ ye o ye a don dɔ ye adamaden yɛrɛ setɔ sadenkɛ da la n'o ye i donni ye sigara surɔfɛn ti minɛ ye maa ti wele k'o bi don i na o gɛlɛya cɛ yarɔ sigara kɔrɔ ye adamaden i ni bɔtɔ parce que adamaden bɛ ja fɛn o fɛn sɔrɔ diɲɛlatigɛ la o ja degere saya waati o fɛnɛ ɲɔgɔnna kunanya de bi bɔ i farikolo la dɔɔni dɔɔni kana o de y'a to alakira sallallahu alaihi wasallam ko saya ni bɔli ko a misali bɛ komi n'i ye bagan wolo bɔ a ɲɛnɛma o dimi bɛ cogo min na ko a bɛ o cogo la parce que n'i bɛ ka te min ko nin te in ka di dɛ n'i bɛ ka fɛn duman dɔ dun ko ko nin ka di n'i bɛ sogo dun ko nin tulɔli i b'o tulɔ n'o ja fɛn o fɛn kɛ saya waati o fɛnɛ ɲɔgɔn kɔntrɛri kunanya de bi na farikolo la o de bi sama dɔɔni dɔɔni ka bɔ ko ka sira o don de ɲɛ parce que o don maa si tɛ se ka don maa ni o don cɛ Ala subhanahu wa ta'ala ko suratu Bakara a aya 40 an yɔrɔ 48 kana se 49 Ala ko yɔrɔ la ko wa iz najaynakum min ali fir'auna kuma min na ne ngo aya hakili to nɛmɛna nɛmɛ min ni y'o k'a kan a bɛna bani Israɛlakaw a ye Ala ye nɛmɛ min k'u kan a b'a fɛ ka o yɔrɔ dɔw de f'u ye o de y'a to kuma dɔ la i jɛɲɔgɔn i ni min mɛnna jɛ la ni a b'a fɛ ka fili dɔw kɛ ka a ladi ka sɔrɔ ka kɛlen dɔw fɔ a ye fɔcogo ɲuman na o tɛ kojugu ye kunnadali ni o tɛ kelen ye o ye k'a tigi hakili jigin i n'a fɔ Ala filɛ k'o min kɛ k'a y'a hakili to a la wa iz najaynakum min ali fir'auna kuma min na n'an y'a kisi ka bɔ fir'auna mɔ yasumunakum su'il azaba o y'a sɔrɔ fir'auna bɛ aw a b'a lami tɔɔrɔ jugumanw na o kɔrɔ ye a tɛ hɛrɛ sisaw mɔ wa yuzabihuna abna'akum a b'a denkɛw kantigɛ wa yastahayuna nisa'akum ka a denmusow ɲɛnamaya wa fi zalika bala'ul min rabbikum azim ko ye balawu ye balawu kɔrɔ ye fɛn min ni i siginde n'a i jɔnde n'a wala balawu kɔrɔ ye ko min tuna i kan nka a kɛ ɲɛsi t'i bolo i n'a fɔ misali la kɔnɔdimi ka cun mɔgɔ dɔ ka yɔrɔ dɔ la fura dɔnna tɛ yen fura tɛ e yɛrɛ bolo kɛcogo si t'a la a bɛ fɔ o ma balawu Firawuna a tun bɛ a nana sɔmi min kɛ k'a fɔ ko yarɔ fɛn dama dɔ bɛ yen o tigilama fansi o t'a fɛ ale ta in ka ban i n'a fɔ nafolotigi i n'a fɔ faama
hali kuma dɔ la dawula tigi kɛ a t'a fɛ dawula in ka ban dawula in ɲɛ boli o de bɛ maa caman bila ka tuluw ni fɛn kunta ta fo ka taa dawula yɛrɛ tiɲɛ tun o b'a yira k'a fɔ i bɛ boli fɛn min ɲɛ dɛ o de bɛ tila ka taa i n'o de bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn mɛ an bɛna se o kuranɛ a y'a mun ɲɛfɛ hali n'a y'a sɔrɔ tafsirikɛla caman y'a faamu k'a kɛ saya ye saya dɔmɔ tɛ o diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛ boli fɛn o fɛn ɲɛ n'i ma jija i n'o bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn fantanya b'o la e boli kojugu fantanya ɲɛ i bɛ t'i yɛrɛ di fantanya ma parce que i kan ka ko dɔ kɛ yɔrɔ dɔrɔn i b'i tɔnɔ sɔrɔ o la e b'i kɛrɛnkɛrɛnni kɛ fɔ i bɛ taa pɛridi ala subahanahu wa taala y'a fɔ nin yɔrɔ la ko firawuna k'a tun bɛ israɛli denw cɛmanw kantigɛ a b'a musomanw ɲɛnamaya parce que firawuna nana sɔmi min kɛ a nana fɔ a ye a ka dɔnnibaw fɛ k'a fɔ ko den dɔ bɛna wolo sigi fɛ u la parce que firawuna tɛ Égypte ka misiranga don israɛliyɛn minnu sigira u fɛ olu nana cɛya ka cɛya fo olu bɛ ɲini ka cɛya ni dugudenw ye i komi Bamakɔ yɛrɛ bɛ cogo min na bi sɔɔni minnu bɛ bɔ fan wɛrɛw fɛ ka na olu laban bɛ na cɛya ni dugu sigibaw yɛrɛ ye bon firawuna nana a fɔra a ye ko dɔ bɛna bɔ i ka sigi fɛ ninnu na n'o ye israɛliyɛnw ye k'o bɛ n'i ka masaya minɛ o fɔra min kɛ a ye yamaruya di dɔgɔtɔrɔmusow bɛɛ ma ko ni den o den jiginna ni den ye cɛ ye u ka a ncinin faga kab'a bɛ jigin dɔrɔn n'u y'a ye cɛ don u ka fiɲɛ tigɛ a la k'a fa o tuma a bɛ fɔ ko karisa muso jiginna ko den nin mana minnu m'a kɛ muso ye ko ka olu to yen nka nabila Musa ale ni Ala ko k'a bɛ ko dilan mɔgɔ tɛ se k'a tiɲɛ Musa nalen ale matrɔni min y'ale lajigin o matrɔni ni o dusukun ma sɔn firawuna ka baara o ma u ye o matrɔniw wele ko mun na a fɔra u ye ko ni den min jiginna n'o ye cɛ ye a ka olu fiɲɛ tigɛ u la k'u fa ni mun ye musoya k'o to yen ko a maa ninnu ka tigi ka teli kojugu ko n'u i bɛ fɛnkɛ dɔrɔn k'a bɛ porokoto u bɛ na ka ban n'o dun a jiginna ko ni i ko i b'a kɛ cogo dɔrɔn ba bɛ ɲɛ b'i la Musa nana o cogoya la fɔ ale ma se ka ye maa fa t'a rɔ mɛ an bɛna se o mɔ ɲɛfɛ komi Ala y'a ka hɛrɛ kelenw a y'olu fɔfɔli daminɛ Israɛl bani Israɛlikaw ye parce que n'i ko a y'a hakili to hɛrɛ la ɲɛ min k'a ye f'i k'u hakili jigin o dɔw rɔ o fɔlɔ ye ko tuma min na n y'a kisi ka bɔ firawuna tɔɔrɔ ma a filanan ye wa iz farakina bikum li bahar tuma min na n'an ye baji cɛ ci n'a ye fa an jaynakum ka aw kisi wa agrakna ali firawuna wa antum tanzuruna an ye firawuna n'a ka mɔgɔw halaki o ji rɔ k'a sɔrɔ aw jɔlen bɛ k'u filɛ i n'a fɔ bibi na mɔgɔ caman b'o filimuw ye ni Musa ko firawuna ye Musa taara ka cidenya ɲɛfɔ firawuna ye kɛlɛ donna u cɛ bɛɛ ma se ka k'a la a nana laban ka taa kɛ sa Musa ye fɛɛrɛ kɛ ka firawuna Israɛliyɛnw labɔ cogo ɲini Misira komi Musa ka cidenya o kunba dɔ tun ye ka Israɛliyɛnw bɔ jɔnya la donc u bɛ bɔ cogo min na ni an bɛna taa so mɔ ɲɛfɛ nka yan'an ka so mɔ ka dɔɔni kun tigɛ a rɔ labɛnw bɛɛ sabatilen n'u wulila k'a fɔ u kan ka yɔrɔ min tɛmɛ ka sɔrɔ ka t'u ka u taa yɔrɔ kɔgɔjibilen in de bɛ yen u taara yen nka ni Ala bɛ Musa fɛ Ala ye wayu k'a kan k'a fɔ a ka bere ci ji kan bere cira ji kan ji tilara fila ye Israɛliyɛnw tɛmɛna firawuna n'a ka mɔgɔw nana u sera ji ma dɔrɔn ji datugura u da la o y'a sɔrɔ Musa yɛrɛ n'a ka mɔgɔw jɔlen bɛ ɲɛ dɔw la k'aw filɛ Ala filɛ k'o de fɔ ko wa iz farakina bikum li bahari fa anjaynakum wa agrakna ali firawuna wa antum tanzuruna ko tuma min na n'an ye ji cɛ ci n'aw ye ka aw kisi ka firawuna n'a ka mɔgɔw coro ji rɔ k'a sɔrɔ a yɛrɛw jɔlen ɲɛ b'u la k'a y'a hakili to rɔ o ye nɛɛmɛ fila ye Ala ye min k'u ye n'a bɛ k'u kunna da n'o ye o tuma Ala subahanahu wa taala ko suratu bakara aya 50 la ko wa iz wa'adna Musa 40 layla ko tuma min na n'an ye layiru ta Musa ye wala Musa ye layiru ta an ye su 40 k'a ye layiru ta an ye su 40 wala an ye layiru ta a ye su 40 summa ittakhaztum li ijla min ba'di o kɔfɛ aw ye misinin mina k'o bato wa antum zolimina k'a sɔrɔ a b'a yɛrɛ tunu o layiru ta Musa ye min ye fɛnɛ wala n'a bɛ sɔrɔ nin kɔnɔ parce que diɲɛlatigɛ la kuma o kuma ni Ala ye hɛrɛ dɔ kɛ mɔgɔ ye o b'a yira i fɛnɛ ka kan ka gɛlɛma dɔ kɛ nka o ye mɔgɔ caman dɛsɛ bi o y'a to n'i ye Alakira sallallahu alaihi wasallam ka diinɛ lajɛ
hera o hera kun bi bɔ gɛlɛya dɔ bɛ da kɛrɛfɛ k'i k'o de kɛ n'i ye nafolo sɔrɔ dɔrɔmɛ 200 rɔ k'i ka dɔrɔmɛ 5 kɛ jaga ye i k'o sarakati 1000 i ka 25 di dɔ ma o min bɔtɔ don a la dɛ o tɛ ko nɔgɔ ye koyi e ka 1000 bɛ kurakurani b'e kun k'e k'o falen ka 25 b'o la k'o jaga i ɲɛ bɛ gɛlɛya dalen la kɛrɛfɛ o min ka gɛlɛn ni mɔ o de bɛ nafolo ni nafolotigi yɛrɛ kisi o de y'a to nin yɔrɔ la kuma min na ni Musa Ala ye Firawuna Musa n'a ka mɔgɔw kisi ka bɔ Firawuna tɔɔrɔ ma o kuma a ɲinina Musa fɛ sa ka Musa yɛrɛ ko k'a bɔ a su 40 kɛ ka Ala bato o tɛ ko nɔgɔ ye nka o su 40 nin tun ye sun fasɔn dɔ ye su 40 ni tile 40 a tɛ ji mɛn a tɛ dumuni kɛ a bɛ fɔ o ma wasilatu ka sun tugu ɲɔgɔn na quoi i n'a fɔ i bɛ sun na su fɛ i b'a la tile fɛ hɛrɛ belebele fan o fan f'i k'a kuma bɔ ni ko dɔ ye o y'a to kuma la a bɛ fɔ min kɛ mɔgɔw ye ko saraka bɔ tɛ kojugu ye koyi hali n'a y'a sɔrɔ bi mɔgɔw y'a kɛ filomaniya ye hɛrɛ kuma bɔla ye saraka ye Ala yɛrɛ ka ko kɛ cogo ye ni mɔgɔ ye duloki kurakura d'i ma i ka kɔrɔlen ɲuman dɔ ta i k'o di dɔ ma a bɛ kɛ ten ko kuma min na an ye layiru ta Musa ye su 40 Musa taalen o kɛyɔrɔ aw ye misi minɛ k'o bato k'a sɔrɔ a bɛ k'a yɛrɛ tunu o y'a sɔrɔ boliw caman tun bɛ yen nka kiraw ci kun ye ko ka Ala kelen de yira o Ala kelen min yira la n'o ye kabako sugu bɛɛ kɛ n'o ye ka ji cɛci ni Bani Israilakaw ye ka Firawuna n'a ka mɔgɔw to a la u tɛmɛna min kɛ Musa taara k'a fɔ ko a b'u Ala barikada su 40 a ye maa min bila u ɲɛmaya la n'o y'a kɔrɔkɛ Haruna ye numukɛ dɔ tun b'u cɛla n'a bɛ fɔ o ma Samiru o Samiru tun ye numu ye hali n'a y'a sɔrɔ tafsirikɛla dɔw b'a fɔ ko wɔfulɔni tun don ko Samuru nafolo k'a sɔrɔ Samiru ye numu de ye i n'a fɔ maa dɔw bɛ olu bɛ se ka modèle sugu bɛɛ bɔ nɛgɛ la donc Musa taara tile 40 kɛyɔrɔ in na tuma min ni a kɔrɔkɛ Haruna o bilara mɔgɔw kunna u tor'o la dɔrɔn numukɛ nin ye nɛgɛ sanu ni fɛn minnu bɛ a y'o dɔw yele ka sin k'o dilan k'o kɛ misi munima ye a waati mɔgɔw dalilen don fɛn ye ta batoli la dɔw bɛ faraw bato dɔw bɛ yirimaninw bato o min kɛra misi munima ye a y'a yira u la k'a fɔ ayiwa Musa an ka Ala de filɛ nin ye a tununa Musa la Musa taara a ɲini o dun waati o y'a sɔrɔ fɛnɛ tiɲɛna mɔgɔw bɛ Ala yetaw bato n'o ye misiw ja farakurun yiriw ani adamaden dɔ munima dilanlen u b'olu de bato ale ko min kɛ ko nin de y'an ka Ala ye ko a tununa Musa ɲinɛna kɔ k'a taara a ɲini ko tuma an ka nin bato sɔn yanni Musa kana ni Musa nana an sɔrɔ o la k'a na nisɔndiya u fana y'u kɛ misiw u bɛ dɔ kɛ k'a laminimini ko k'a sɔrɔ u bɛ k'u yɛrɛ tɔɲɔ o min kɛra Ala subhanahu wa ta'ala ko suma afawna ankum min ba'di zalika ko a y'o kojuguba kɛ nka an y'o bɛɛ yafa a ye la'allakum tashkuruna mun kosɔn an na an barika da i n'a fɔ sisan ni maa dɔ ye tunu a tigi yɛrɛ jɔrɔlenba don ko walama maa dɔ ka fɛn tiɲɛna i bolo e yɛrɛ jɔrɔlen ko ko karisa ko n t'a dɔn min nin fɔ cogo min o tigi ka sin ka na k'a fɔ ko nin tɛ foyi ye sa ko a ka ɲi yarɔ i kɔni kan k'o tigi tanu i ka donc Ala ko a ye nin kojuguba minnu kɛ n y'o bɛɛ yafa a ye a dɔ la an n'an barika da a taa ɲɛ halisa ka wuli suratu Bakara verset 52 la Allah subhanahu wa ta'ala ko wa iza atayna Musa alkitaba ko kuma min na n'an ye dili kɛ nabila Musa mo kitabu la wal furukana ani faralikɛla n'o ye ka tiɲɛ ni nkalon fara ka bɔ ɲɔgɔn na la'allakum tahtaduna mun kosɔn n'a kana kitabu n'a fɔra kitabu dira Musa mo a kɔrɔ tɛ komi kitabu bɔra saro ka cun a kɔrɔ ye kow dɔnniya dira mɔ o de sɛbɛnna n'o tɛ kitabu fɛn o fɛn min fɔ k'a jiginna a kɛra kuranɛ o a kɛra tawureta a kɛra injila a si tɛ komi fɛn dɔ jiginna ka bɔ saro wu jaga yi nka a dɔnniya de dira adamaden ma bolo de y'a bɛɛ sɛbɛn kuranɛ kelen a jiginni Muhamadu ka a wayulama de tun bɛ jigin o kɔrɔ ye Jibrila de bɛna ka na ci in fɔ ale ye a fana b'a fɔ ni kuranɛ bɛ ka jigin ni nɛnɛ b'a juguman no Alakira bɛ minɛ k'a wɔsi jinɛtɔw bɛ kɛ cogo min a fana bɛ kɛ ten ale halaya bɛ yɛlɛma a bɛ kuma ninnu fɔ ka taa wayu sɛbɛnna b'a sɛbɛn o y'a to magankaw ma se k'a faamu u y'a fɔ ko jinɛ baaro
k'a sɔrɔ a ta in tun tɛ jinɛ ye kuranɛ yɛrɛ taara ɲɛ yɔrɔ dɔ la a ko ko a balimakɛ ko jinɛ t'a la koyi donc kitabu jiginni o kɔrɔ tɛ ko a jiginna ka bɔ sano ka cun nka a kɔrɔ ye kumakan dɔw minnu fɔra nabila musa a bɛ fɔ de sɛbɛnni faralen mɔ ɲɔgɔn na ko kitabu ko an y'o di i mɔ wali furukan ani tiɲɛ ni nkalon farala ka bɔ ɲɔgɔn na a yirala k'a fɔ waati sera an bɛna bi taa tafsiri jɔ yan nka yan'an k'a jɔ komi an ye aya min daminɛ an bɛna o laban bon n'a fɔra ko kitabu o ye fɛn ye ala ye kumakan minnu jigin kira kan ni a y'olu fara ɲɔgɔn na kosɛbɛ wali furukan k'a ni tiɲɛ ni nkalon farala ka bɔ ɲɔgɔn na parce que kitabu dɔw bɛ yen olu ye ka kow ɲɛfɔ nka kiriw ti kɛ o kɔnɔ bon tawureta min jiginna musa kan yɔrɔ dɔw tun ye ka kisaw fɔ ko tɛmɛnenw baro bɔ i n'a fɔ ji farala n'u ye cogo min yɔrɔ dɔw tun ye aw yɛrɛw ka ɲɛnamaya dulon ni sariya mun na n'i ye maa fa i k'a fa olu ɲɛfɔli ye a bɛ fɔ o de ma ko wali furukanu la'alakum tahtaduna ko mun kosɔn a ka kana parce que adamadenw hali n'u bɛ du kɔnɔ ni sariya dɔw ma bila u baganama don u tɛ ɲuman ni juguman dɔn an jɔra bi kuranɛ suran filanan a aya 52 la ni ala sɔnna mɔ ni ala ye sigi nata yira an na an bɛ wuli 52 in na ka taa ɲɛ ni ala ye min nɔgɔya nka 53 in an wuli yɔrɔ bɛna kɛ wa izikala li musa li qaumihi izikala musa li qaumihi an bɛna wuli o yɔrɔ la ni ala sɔnna mɔ nin tun ye a balimakɛ a n'a badenkɛ abdurahmani jɔkolon konare n'u ko seko ka bɔ banankɔrɔ senu bamako assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أمد ووك أليسا علىك حمناكو بنويا mais aw kana taa yɔrɔ si ni ala sɔnna an bɛna dakurunya fila fɔ sogokanw kan komi sogo fana an b'a ta ka segin tuma bɛɛ sogo ye silamɛya dɔ ye silamɛya yɛrɛ tɛ kabi dinɛ o dinɛ nana sogo ye a dɔ ye parce que nabila yusufa a yɛrɛ ka jɔyɔrɔtigiya ba sɔrɔla sogo kɔrɔfɔ de la alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a yira k'a fɔ kiraya tilayɔrɔ 46 o ye sogo ɲuman ye a ko nabiɲumanya yɛrɛ tɔ bɛna to sogo ɲuman bɛ yira maa ɲuman dɔ la o fana m'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye o tuma sogo o tɛ kolankolon ye sɔɔni an bɛna sogokanw daminɛ aw kana taa yɔrɔ la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم أيوة أمبالمو أنا أفهم ينانغو أو كنا تايرولا غوني تفسير بانانغو أمينا دوفو سوغولا أو أمبالمو مغازين دي مالي تيفل فليباو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ya balma ka na baden ga abdurrahman jokolon ko na re bawo le ko sheko ka mo banangoro senu ni so karamogo do ambe tafsiru fene ke amina dakurunya fla fo so la bi ngo so mo munu fene nolu hamina ko e so ko lu ka na fan sura la amina kuma so min gambi mo chama ga nyini gali ya ansoro semeni temeni ta bani ko fato la so ko bolu jate ko sebe amba yira wala ka fo fato la sogo te kojugu yo e herai ni mɔgɔ min sogora ka ye fa donna ila fa in ka jugu kosɛbɛ fo ibe ka mɔgɔw bɔgɔ ibe ka nyiw ni jugu bɔgɔ ite ka mɔgɔ si to o bɛ hera ko fɔ a b'a yira n'a tigi ye fantan ye a bɛna nafolo ba sɔrɔ nka a ka nafolo in bɛ tila ka kɛ nafolo a bɛ tiɲɛ dɔmɔtɛmɛnkow la parce que a bɛna nafolo sɔrɔ nka ni ma jija a bɛna taa terew ni fɛn kuntanw fɛn minnu yɛrɛ t'a concerne a bɛna taa nafolo in bɛ fusuku olu la k'a ye fa donna i la o bɛ nafolo cunni sɔrɔli ko fɔ mɔgɔ minnu ye kalandenw ye i n'a fɔ ekɔlidenw n'olu y'a ye fa donnaw la a b'a yira u bɛna jɔyɔrɔba sɔrɔ mɔgɔ min fana bɛ yen ni dɔnnibaa don n'o y'a ye k'a fɔ ale kɛra fatɔ ye o b'a yira a bɛna dɔnni dɔ sɔrɔ ala bɛna dɔnni dɔ d'a ma min daraja ka bon kosɛbɛ mais ni mɔgɔ denmisɛnnin fitinin n'a nana fɔ a masa ye k'ale sɔgɔra ko fa donna la o bɛ masa in ka nafolotigiya ko fɔ an balimaw a ka faamu k'a fɔ fatɔla sogo o tɛ kojugu ye fatɔla sogo bɛ sɔrɔ de ko fɔ cogoya bɛɛ la n'an bɔra o kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw fana ye ɲininkali kɛ k'a fɔ k'u sɔgɔra ko olu bɛ k'u sinsin bere la bere fana ale bɛ jɔyɔrɔtigi ko fɔ i ka kan ka i sinsin min na ka wuli
ni mɔgɔ sɔgɔra k'a ye bere b'i bolo i bɛ k'i sinsin a la a b'a yira k'a fɔ i bɛna jigi dɔ sɔrɔ min ni o bɛna i ka ko caman bɛna ɲɛnabɔ o sababu la mais i nana sogo k'a ye bere min b'i bolo o ye yiri yarɔ nɛgɛ bere bɛ yen yiri bere bɛ yen ni yiri bere b'i bolo o b'a yira i bɛna jigi dɔ sɔrɔ nka munafiki don o kɔrɔ ye maa min don e mago ye min ɲɛ ale fɛ de nka maa sɛbɛla maa ba tɛ nka ni sogora i bɛ k'i sinsin bere la ka taa bere kari la n'a tigi ye nafolotigi ye a ka nafolo bɛ tiɲɛ ni nafolo yɛrɛ t'a bolo fiyewu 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 n'i ma jija bana dɔ b'a tigi la a ma sɔrɔ nka ni faama don a ka fanga bɛ tiɲɛ k'a ye fɛnɛ bere b'i bolo i sina ka bere kɛ ka dugukolo gosi o b'a yira k'a fɔ a tigilama a bɛna daraja belebele sɔrɔ hɛrɛ dɔ bɛna bɔ a ye mɔgɔ caman bɛ dulon a la o ye berela sogo ye n'an bɔra o kɔnɔ dɔw fana b'a yira kuma bɛɛ k'a fɔ ko k'olu yɛrɛ sogora k'a ye ko u donna jahanama kɔnɔ jahanama kɔnɔ don ni mɔgɔ sogora k'i donna jahanama kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ a tigilama bɛ wale min na o waati a ka tuubi ka bɔ o rɔ n'o tɛ a bɛna fantanya sɔrɔ fantanya min n'o ka jugu kosɛbɛ walima a bɛ se ka kaso yɛrɛ kɛ jahanama kɔnɔ dɔw bɛ o ɲɔgɔnnaw fɔ dɔw fana y'a yira an na an bɛna o kɛ an ka bi sogo laban ye ka da waati n'a cogoya kan dɔw fana y'a yira an na k'a fɔ olu sogora k'u sogo tobilen sigira u kɔrɔ nka a kalaman ba don dumuni fan o fan an y'a yira k'a fɔ o dunni o bɛ nafolo sɔrɔ fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sogo nka k'a ye sogo sigira i kɔrɔ a kalaman ba don wala dumuni sigira i kɔrɔ a kalaman ba don i bɛ k'a dun o bɛ nafolo sɔrɔli fɔ a tigi bɛna nafolo sɔrɔ nka a bɛ sɔrɔ gɛlɛyaba ɲɛnɔ i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ nafolo filɛ nka a sɔrɔli ale fɔ a ka gɛlɛya k'o baw kɛ ka sɔrɔ ka nafolo in sɔrɔ misaliya la n'a fɔra sa k'i ka kɛ mercenaire ye y'a dɔn sɔrɔ don nka i b'a ta i nisɔngɔ kan dɛ donc k'a ye dumuni kalama i bɛ k'a dun a bɛ nafolo sɔrɔli fɔ gɛlɛya kɔnɔ sogo fana an b'a yira mɔgɔw la sogo sarakaw b'a la a kɛra hɛrɛla sogo ye a kɛra tɔɔrɔla sogo ye sarakaw b'a la an kɔni tɛna olu fɔ plateau kan nka ni mɔgɔ minnu sogora komi numéro labilalen bɛ n'u ye wele kɛ olu bɛ f'u ɲɛna ni ala sɔnna an ka sigi nataw halisa an bɛ taa ɲɛ n'an ka sogokaw ye an bɛ sogoka ninnu datuguya bi ka don an ka kuma sabanan kɔnɔ ni o ye bamananw ka tɛmɛfɛnw ye a kana taa yɔrɔ la bamananw ka tɛmɛfɛnw n'i y'a yira k'a fɔ bamananw tun bɛ kɔrɔ ye fɛn kelen kelen bɛɛ la an bɛna kuma min kan bi o ye bagan kunkolo ye walima dumunifɛn dɔw bɛ yen i n'a fɔ buruw n'o ɲɔgɔnnaw walima hali bananku walima kutɔbitaw olu kunkolo an lamɛnbaaw ka hakɛ to dugu bɛɛ n'a kuma fɔcogo don i n'a fɔ bamakɔkaw b'a fɔ ko buruju an bɛna kuma o ɲɔgɔnnaw kan bagan kunkolo ne balimaw an ka cɛkɔrɔbaw tun ye bagan kunkolo u tun y'a kɔlɔsi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na bamanana ni bagan tun fara a se o tun ye baarakɛlaw ta ye minnu bɛ sɛnɛ la denmisɛnninw ka wuli san 5 fɔ ka se san 30 fan fɛ parce que olu de bɛ ɲinini kɛ ka na bagan se tun bɛ di olu ma a kɔ o tun ye tobilikɛlaw ta ye ka da kan musow ka baara ye kɔkolola baaraw ye minɛnkow ɲɔsusuw denbamuw tant que olu bɛ kɔ dun den minnu bɛ bamu kɔ la barika bɛ k'u la u ka kow fana bɛ sinsin kan o tun ye bagan kantigɛbaa ta ye ayiwa kunkolo o tun ye dutigi yɛrɛ ta ye kamaw o fana tun ye maaw ye minnu ye dudenw don nka u sigilen tɛ du kɔnɔ i n'a fɔ dɔw b'a fɔ ko sodenw misali la sa ni muso dɔ furula ka wa yɔrɔ wɛrɛ ale nana bɔ faso la bagan fara ɲɛna bagan kama ye o ta ye walima maa dɔ taalen don wari ɲini na jamana kɔnɔ komi bi an ka mɔgɔ dɔ a ka kɛ Amérique wala fan wɛrɛ n'o bɛ ani bagan fara bagan kama ye o ta ye an bɛna nɛ don yɔrɔw la k'u walawala dɔɔni mun kosɔn a ka faamu n b'a dɔn an ka waati koronna kosɛbɛ bagan kunkolo ale bɛ kuntigiya ɲini ko fɔ o ye dutigi ta ye nka o kɔrɔ tɛ ko ne a dira dutigi mɔ ka ban ko maa wɛrɛ t'a dun bilen n'a dira dutigi mɔ dɔrɔn a ɲama lakari la nka ni bagan fara a kunkolo de tɛ di maa si mɔ fɔlɔ fɔ dutigi ni dutigi y'a tobi n'a ye maa minnu sɔrɔ baasi si t'o la nka bagan kunkolo munna an ko muso kana dun kɛrɛnkɛrɛnnenya na muso furubɛliw ni muso furubɛli bɛ bagan kunkolo dun a b'a ka furuko gɛlɛya a b'a kungo gɛlɛya hali ni a ye furu sɔrɔ
alere bina I joni cɛ o kɔrɔ cɛ garisɛgɛ bɛ la nɔgɔ buru kunkolo fana b'o cogo la ne Bamakɔkaw ko buruju an kɔni bɛlɛdugukaw bolo an bolo o ye nɛni ye nka buruju fana ni muso furubɛli b'a dun waati bɛɛ a b'a ka furuko gɛlɛya n'a furula cɛ ti kɛ cɛ garisɛgɛtigi ye a bɛ kɛ sababu ye muso in fana fanga bɛ k'a kama kɔrɔ a b'a fɔ kuma bɛɛ k'a bɛ cɛ mara an dun ka laadaw la musow bɛ cɛw bɛ muso de mara ne ko I bɛ cɛ mara cɛw tɛna sɔn o ma o ye kungo gɛlɛya dɔ ye o tuma an balimamuso minnu tɛ furu la an b'a ɲini u fɛ u ka dɔɔnin bɔ buru kunkolo dun na buruju dunni na o t'a yira ni mɔgɔ ye buruju d'i ma k'i t'o minɛ an ko ni fɛn ɲama b'i lakari a dibaa fɔlɔ fɛ fɛn o fɛn a dira maa fɔlɔ min ma a ɲama lakari la sisan min ye bagan sen ye bagan sen fana o dunni tɛ maakɔrɔba tɛ sen dun ka d'a kan e de ka kan ka sigi denmisɛnw k'a ɲini nka maakɔrɔba y'i ci kɛ bagan sen n'u ye walima fɛn minnu bɛ faga olu sen dunni ye n'i ma jija I bɛ bɛn k'a sɔrɔ I ma sigi parce que bamananw ko kɔrɔ tɛ maa sigi n'a kɛbaa t'i bolo ni ɲinimaa ma sɔrɔ e bolo den minnu ka kan k'a ɲini olu bɛɛ kɛra fugari ye wala olu si ma se k'a ɲɛ ye yarɔ e yɛrɛ na to I sen na k'a ɲini dɛ bagan sen dun bi o ɲɔgɔnnaw fɔ an balima minnu bɛ yen ni u bɛ jɔyɔrɔ ɲini na I n'a fɔ minnu bɛ ɲɛmaaya ɲiniw ni fɛnw na bagan kunkolo dunni ka ɲi olu la bagan kama minnu bɛ taa wari ɲini na ani jagokɛlaw minnu bɛ taa minɛn ta faw fɛ ka na ni siyɛ fagara siyɛ kamaw ka ɲi o la ni kami don kami kama ka ɲi o la ni sagaw don kamaw ka ɲi olu la min ye bagan a tilancɛ n'o ye a banakɔtaakɛyɔrɔ ni sugunɛkɛyɔrɔw ye musokɔrɔba minnu bɛ yen ani tɛnɛmuso kɔrɔba minnu bɛ yen olu de tun bɛ di olu ma fɔlɔ an y'a yira k'a fɔ fɛn kelen-kelen bɛɛ ni a kɔrɔ don bagan kɔ an y'a fɔ n ko o kɔ o bɛ di musow ma k'a d'a kan musow ye den dalaw ni fɛnw ye a bɛ barika kɛ u denw na denw bɛ kologɛlɛya sɔrɔ nin tun ye dakurunya damadɔ ye bamananw ka tɛmɛfiɲɛw la nka halisa ni mɔgɔ min mago banna ka ɲininkali kɛ an na walima ka dɔnniya d'an ma walima ni fɛn dɔw kɛcogoya man ɲi k'an bilasira n'o ye an ka nimero ye 79 49 72 37 walima télésali kan 51 76 64 13 nin tun ye a badenkɛ a n'a balimakɛ n'o ye Abdramani Jɔkolon Konatɛ n'u b'a wele ko Seku ka bɔ Senu Banankɔrɔ Bamako assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh.